Nisɔndiya an ta ye ka haw bisimila aw ka kunnafoni sentelima olu kɛnɛ kan. Furancɛ fanga jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ye lasigiden kura 4 ka lasigidenya sɛbɛn sɔrɔ kunun halamisa n'o bɛnna mɛ kalo tile 7 ma san 2026 Palais de Kuluba o kɔnɔna na. O lajɛ kɛra jamana kɔkanko ni diɲɛ jɛka baara minisiri Abdoulaye Diop ni jamanakuntigi ka conseillère diplomatique Fatou Binta Diop ɲɛkɔrɔ. O lasigiden ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Lorenzo Tomassoni ka bɔ Italie, Festus Bizimana ka bɔ Rwanda, Martin Podestavec ka bɔ Slovaquie, Pietro Mona ka bɔ Suisse. O lajɛ in bɛ kɛ sababu ye ka kɔkan jɛɲɔgɔnya sabati Mali ni diɲɛ jamanaw ɲɔgɔn cɛ. Jamana kɔkanko ni diɲɛ jɛka baara minisiri Abdoulaye Diop ye kunnafoni baro sigi dɔ ɲɛminɛ kununko halamisa min senfɛ a ye lasigiden kuraw kunnafoniya jamana ka lahalayaw kan ka ɲɛsin lakanako gɛlɛyaw ni bɛrɛbɛrɛli koɲɛw ma. O sira fɛ a ye u teri jamanaw fo u ka dɛmɛɲɔgɔnya la Mali ye ka sanga ni jatigɛwalekɛlaw ka bingani ye min kɛra avril kalo tile 25 san 2026 ani ka lafasa ni lakana cɛdenw ni AES jamanaw ka waliw n'u ka wulikajɔw tanu. Minisiri ye kunnafoni jatigitanw jalaki ka ɲɛsin lakanako ma ani ka tasibila kɛ minisiri d'État ni lafasa ni kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ minisiri kɔrɔ Général de corps d'armée Sadio Kamara ye ni ka laban ka hakilisigi kuma fɔ lakanako fɛɛrɛw bonyali kan. Kokan baarakɛlaw fana y'u ka dɛmɛɲɔgɔnya jira Mali faamaw ni camacɛ fanga ye min yɛminɛlen don Général d'armée Assimi Goïta fɛ. Ni hambore no hamta kɔkan kibariya kunnafoni na Hamadou Sénégal. Supporter saba fɔlɔ minute minɛla Maroc kan senfɛ fitina wulili kɔfɛ olu bilala ka bɔ bɛrɛya la. Kunnafoni sɔrɔlenw b'a jira k'u ka pankuru cunna kununko halamisa mɛ kalo tile 7 san 2026 Dakar pankuru jigi kɛnɛso b'a la. U se u bisimilara iko maa b'a dɔn supporter caman fɛ kalo 3 bɛrɛyali kɔfɛ o ko in tun ye gɛlɛya don jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ. Ama kuncɛ Angola san 3 gɛlɛyaw kɔfɛ ka sabu kɛ san 2023 fanga dafiri ye Gabon ni Angola bɛna jɛgafɔ kura ni jɛɲɔgɔnyaw sabati u ni ɲɔgɔn cɛ kabini araba Gabon jamanakuntigi Brice Clotaire Oligui Nguema bɛ taama la Angola ni nin y'a ka taama siɲɛ fɔlɔ ye kabini a ye Bongo ka fanga dafiri. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.